الحمد لله رب العالمين الحمد لله القائل في محكم تنزيله وقال ربكم ادعوني استجب لكم بعدين شرف لا تي في لا جابو مالكنا مالكو كان فو كو ولي ماندو سان ان واتي بلا جلينا او كاني مداليلا او من بي ni jam ko mandi baynti fo aw ko ni oye dine baroy bi dine baro kon nana amba wala donya ka fo ani anga Seyda Babignon fe Seyda Madame Dabitaw Aisha Dabitaw aletima dogolenye malikono dine la seli bina kunka karangara lenyana anga ni jam ka mandi kon nana ni oye dine baroy dina baro jam kanye min be wuli kase an karamo la kawma usiki yoro la wal ma ku wele kana tele solaya alhamdulillah bi an malmatu ba ayan segere am dakhnya fla ful dama aqul la se an la jabani an la meba bela jelema Seyda assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ambi telesrif la mogofo kan la me baga bela jelen fen bi kan la ga moli ko no mali ko kan nya fan bela jelen fe ambo bela jelen fo ni islam me foli kisi foli hina foli barka foli ala ko kan no bela jelen amin ya rabbi alhamdulillah anya fo yaqra fa dan na chugum ka fo anga malmatu Seyda Madame Dabitaw Aisha Dabitaw asigaro bembe atetebu 700 logements bi amina baro famni kan al-islamiyya dine kon nana o de dugowi amini ngal folatemu anga Seyda la Seyda ami feka don dugow yere munde inshallah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah yini ya femi ka bon kosabe femi ni jora babi ala dina kono femi yere ni ala batudo ina fa fora chugumina الدعاء هو عبادة تقوم على سؤال العبد الحاجات الدنيوية والأخروية وهو جوهرة العبادة وصلة بين الإنسان والتوكل على الله والتبرؤ من الحول والقوة البشرية لجلب المنافع ودفع المضرات وتقرب العبد بربه دعاء فيني أجورك بالقصب حدا مريكم ale femme me jonin de yini ki imma wonni jon fe seti ala fe ikadna mago la haram mago abi fodo mako duawo wa duawo femme huwa jawharatul ibadati ala batu yere jaman kisade ode duawo Allah ko tande ka dogon ko jugu do de yanga seli farda duru yere lege seli tin ye femme ko ne suratul fatiha ye rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la salata liman la fatiha lahu ni fatiha yere koro lege ba ya dala jele ye duawo de donc duawo yere ale de ye ala batu yere a jaman kisay ina fa kira ba fa yanci goma addu'a mukhul ibada ko ala batu de azeme ko de duawi wa ko ti fanga sura ni zema tala wala hali makoroba kulu karla da tugumani parce que zema fanga ka do otuma ala batu yere ka sika fanga sura de o de duawi Allahu akbar wasilatun bainal insani ale de bi hadama dene ni Allah subhanahu wa ta'ala tugu yogona nina duawu don ale de ba ke walma kayira ka fo malindi ala yele atri semenente fo na fo na kera alai Allahu ala de ba fo man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu kullu mu'min bi sema ale ala la ale de bikene i wasabagai wa duawu de ba ke harama deni bi i sema Allah subhanahu wa ta'ala duawu ale de ba ke harama deni ili fo shika bo hadama de ya seni ndie ale fangani ndina hadama de la ili yere fo shika bo bela jelena kayira kafo ko seti fangati la dabaliti bolo abebi ala nimbude de ibina ala de deli ibina deli mona mawo bi femina gnyena ni bi se ka lafia di na gnyena ani femme bi se ka tore ni ka bo ika ina fo seti ala yere bodi amma dakuru
ɲɛ kelen duwawu la kuranɛ kɔnɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan dan ni mosaz wa biya duwawu bɛɛ bi nin kɔnɔ lahara duwawu bɛɛ bi nin kɔnɔ rabbana atina fi dunya hasanatan ni ko biya ɲuman ka ban furuɲɔgɔn ɲuman b'a la balima ɲuman b'a la sigiɲɔgɔn ɲuman b'a la kɛnɛya b'a la dɔnni b'a kɔnɔ fɛn fɛn ni hɛrɛ bɛ diɲɛ na a bɛɛ lajɛlen bɛ nin dakuru ɲɛ kelen kɔnɔ ni nin bɛɛ sɔrɔ fana ni ma lahara ta in sɔrɔ fu de don ni ko ko ala ka lahara fana d'i ma lahara sɔrɔ dan de ye jannatul firdausi ye ala b'o fana d'i ma o tuma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ duwawu kɔnɔ wa duwawu ale de b'a kɛ hadamadenni i bɛ surunya ala la ka hadamaden surunya ala la o bɛ sɔrɔ ni duwawu de ye wa hadamaden i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ nafa caman sɔrɔ a la maa min bɛ duwawu kan ni maa min tɛ duwawu kɛ o tigi tɛ kelen ye maa min bɛ duwawu kɛ a ka duwawu ka ca i b'a ye o tigi ka duwawu a bɛ nɔ kɔrɔ talen de bɔ a tigi ka ɲɛnamaya la hali n'a ti ye i bɛ a nɔ kɔrɔ talen ye a nɔ darajama a nɔ nafama i b'o y'a tigi kɔfɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a taalen kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ mun fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ne donna suratul ghafir kɔnɔ ale aya 60 setigi ala yɛrɛ b'o fɔ an ye k'an ka ale ala in deli ko n'an y'a deli k'a bɛ an jaabi Allahu akbar o tuma ni ala ko ka fɛn min kɛ i bɛ na i b'a ye o ye farida de ye o ye farida de ye duwawukɛ yɛrɛ ye farida duwawukɛ yɛrɛ ye farida de ye ka ala wele farida de don silamɛ ma mumini ma Allahu akbar a bɛ tila k'a fɔ an ye aya wɛrɛ la tuguni ya muhamad a f'u ye wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani sadaqallahu al-azim sadaqallahu mawlana al-azim ya muhamad a f'u ye min ye ne ɲininkali k'i la a f'u ye ko ne ka surun la ne ala ka surun u la wa ne ye ne wele tuma o tuma maa min bɛ ne wele ne ala b'o tigi ka wele ka n b'a jaabi o de ye duwawu ye o tuma n'an ko duwawu ko alabato dɔ de don alabato fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ sariti de bɛ a la duwawu sariti ye nin ye n'i b'a fɛ i ka duwawu ka kɛ duwawu jaabilen duwawu nin n'i y'a kɛ dɔrɔn setigi ala bɛ a jaabi dirɛti la saritiw de bɛ a la ladabu dɔw de fana bɛ a la an ye kumaba damadɔ tɔmɔ o la duwawu a sariti bɛɛ ye n'i b'a fɛ i ka duwawu ka jaabi du'a'ullahi wahdahu la sharika lahu bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya bi sidqin wa ikhlasin Allah subhanahu wa ta'ala n'i bɛna deli i ka a deli ɲini ala kelen pe de fɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala min na i bɛ a wele ni a yɛrɛ tɔgɔ sanumanw ye i b'a wele ni a mankutu ɲumanw ye wa nin weleli fana i b'a kɛ de sirqin niyya o k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka ala deli i dalen don a la i bɛ fɛn min ɲini a tɛ foyi bolo ni ala tɛ wa i dalen b'a la k'a fɔ fana ko ala de ko an k'ale wele ko n'an y'a wele k'a b'an jaabi i dalen b'a la k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala ko n'i y'a wele ko a b'i jaabi o de la Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin nin fana bi suratul ghafir kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko aw ne wele n bɛ aw jaabi nka maa ninnu fana b'u yɛrɛ bonya ni ala weleli na parce que ala wele ye ibada de ye maa ninnu b'u yɛrɛ bonya ni ala weleli na k'u bɛna don jahanama kɔnɔ wa u bɛ mara jahanama kɔnɔ yen donc ala wele n'i bɛ ala wele i b'a wele k'a sɔrɔ e yɛrɛ i dalen don a la k'a fɔ n'i ye setigi ala wele ko a b'i jaabi ala k'an ka duwawu kɛ ni duwawu jaabi ko ala ka ala wele ni ala tɔgɔ zati a n'a mankutu ala tɔgɔ zati dɔ ye jumɛn mankutu dɔ ye jumɛn n'an donna asma'ul husna kɔnɔ ala yɛrɛ tɔgɔ zati yɛrɛ o ye Allahu de ye Allahu akbar tɔgɔ 98 tɔ bɛɛ o ye Allah subhanahu wa ta'ala mankutu de ye bɛɛ mankutu ye olu bɛɛ lajɛlen ye mankutu de ye Allahu akbar o tuma an bɛ ala wele ya Allah ya Allah ya Allah i b'a ye n'i ye nin yɛrɛ fɔ n'a bɔra dusukun kɔnɔ e min yɛrɛ bɛ k'a fɔ i bɛ sentiment dɔ sɔrɔ a la fo farikansi bɛ cɛ parce que i bɛ ka ala wele ni a tɔgɔba de tɔgɔ yɛlɛma min bɛ ala la o de ye Allah Allahu akbar ka ala wele ni nin a ti jigin ka ala wele ya fard ya samad
ya hayyu ya qayyum ni mankutu Allahu akbar ka ala wele ni atipi o famera o kuma nan bore wa jabi sharti bayni ika ala wele fena ka fenda ni ala fe minti jumla koyi Allahu akbar kana ka ala wele ndi fe kata sheni ke ala ndene o taala akana kefana kati atarahimin akana kefana bi ala wele singi tigala ala tinu mina da Abi Hurairah Ali bin radiyallahu anhu ko ala tira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yustajabu lil abd ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahmin ma lam yasta'jil akwa Allah subhanahu wa ta'ala bi joni ka duwa be jabi ma da mani duwa makeni kojugu kede ka kojugu mina kojugu daga ka ala wele wal masiji tige akwa ma da mani duwa makeni ne Allah subhanahu wa ta'ala ka bi duwa chabi ani fana sharti do fana yemu ko hada madene kana teliya duwa ukoro ni tuwana ni ala kira ya sallallahu alaihi wa sallam sahabo yare ala kira ni sallallahu alaihi wa sallam ako istijaro koro ni ne ala yele ni ala mbi den fe ni kalo kelen ke kalo fula ke san kelen san fula ma den sor mais tuma do da ni sara ala jono ba fi ala yele ala bi ijabi ba fi ni re ala yele bi ko men bla ala yele la ko bi ko men ala yele la bi ko na furu ko na bi ko men bla ala yele la ko no o na no ina dɔrɔn duwawu jaabi a bɛ tiɲɛ a sharti bɛɛ de f'i k'a bila i kun na ne bi ala wele n b'a wele fɛn min na wa n dalen don a la k'a fɔ ko n ka duwawu jaabira ala bɛ a jaabi mais ni e kɔni e y'a kɛ ne kɔni dɔ k'a la ko ne yɛrɛ sɛgɛnna k'a to yen nɔ duwawu jaabi t'i bolo f'i ka danganiya k'a fɔ ni ala wele k'a jaabilen don a jaabilen don ako a sharti dɔ fana ye mun ye an yadu bi qalbin hadirin muqinin bil ijaba an y'o fɔ kuma kɔnɔna na i ka ala wele ni dusukun ye dusukun i ni ka ala wele tuma min na dusukun hadariyalen don a ɲɛsinnen tɛ foyi ma ni ala tɛ ustaz an b'a jɛ ni ne ye wele sisan nɔ hali denmisɛnnin bɛ kuma na walima e ye ne wele ne pɛrɛn denmisɛnnin kɔrɔ a ka ko ne bɛ appel de la i tɛ fɛ foyi ka don n ka appel kɔrɔ wa ni ye appel lance i ni setigi ala ni ɲɔgɔn cɛ kana to foyi ka don o cogo kelen de don foyi kana don a la i ka lahara si la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dusukun yɛrɛ la dusukun ka ɲɛsin ala de ma a kana foyi ye ni ala tɛ foyi kana don a la ni ala tɛ a kana foyi mɛn ni ala tɛ que contact ta ni setigi ala ni ɲɔgɔn cɛ direct la dusukun hadariyalen ka ɲɛsin ala yɛrɛ ma ka tila ka da la tuguni n bɛna fɛn min ɲini ala bolo in dɛ a bɛ ala de bolo hadiri ka kɛ i n'a fɔ i ni ala yɛrɛ de ni ala bɛ contact de la quoi wa ni foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra dɔrɔn wallahi o duwawu yɛrɛ bincogo to o la Abi Hurairah bodi fa qala kira sallallahu alaihi wa sallam udu Allah wa antum muqinun bil ijaba wa alamu anna Allah la yastajibu du'a man qalbuhu ghafilun lahu akho chogoli ala kira sallallahu alaihi wa sallam allazi la yantiqu anil hawa nabiyur rahman ako ay ala yele kasra aw yere dalen do ala ka fonde ka femi ni ala bolo a b'a bolo wa a bɛ se k'a kɛ n ye wa n ka ɲinifɛn n y'a sɔrɔ ka ban wa aw k'a dɔn k'a fɔ ala ti maa ka duwawu jaabi maa min dusukun fɔlen don ala kɔ e sigilen don k'e bɛ ka ala wele e yɛrɛ hakili tɛ ala min bɛ ka bɔ i da la a ne dusukun tɛ fankelen fɛ e hakili bɛ diɲɛ fɛn dɔw la e hakili bɛ mɔgɔ dɔ la e hakili bɛ ko wɛrɛ la téléphone b'i bolo i bɛ k'a manipuler k'e bɛ ka ala wele ni hasili yɛrɛ sɔn k'i bɛ e bɛ ka kuma bɛ e bɛ ka téléphone wɛrɛ manipuler o ye diɲɛ bɛɛ tɛ o ye Mali président dɔrɔn ye
mais président ka président ni ne bɛ kuma na a bɛ kɛ ni ladamu de ye a sariti dɔw de ye nin ye n'i fɛ a ka jaabi dɔrɔn f'i ka ninnu de kɛ i sɔrɔ ala la direct la wa ala subahana wa taala b'o dugawu jaabi mais ni e bɛ k'a kɛ i dusukun sɔgɔlen tɛ ala la i sabatilen tɛ a kan i hakili bɛ fɛn wɛrɛ la i bɛ ka ko wɛrɛw kɛ i bɛ ka ala wele k'i k'a dɔn k'a fɔ ala kira ko ten ko dugawu tɛ jaabi k'an jija fana n'an bɛ ala wele o k'a sɔrɔ halala bɛ an kɔnɔbara la fini min man na o k'a sɔrɔ o ye halala ye an bɛ du min kɔnɔ o k'a sɔrɔ o ye halala ye caman b'a fɔ ko ne bɛ ka ala wele ala tɛ ka ne jaabi ala bɛ jaabi cogo di sariti ma dafa o i kɔnɔ falen bɛ haramu la fini min bɛ kana i ka papu sunkurun dɔ de y'a san ka di e ma e bɛ du min kɔnɔ i yatimɛden dɔ de jigi tigɛ i firiyabatɔ dɔ de bɔ a ka so kɔnɔ hali firiya fini ma bɔ a la o sa la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim e y'i balima dɔ de gosi ale hinɛ bɛ e la k'e bɛ burusi kɔnɔ ka na k'i ka n'a kɔ jɛ balimaya la fɔlɔ balimaya tun ka di hali tun tɛ sɔn k'u ka duw kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la k'a kana dɔn k'a fɔ ko ne ta don parce que den min wele ka kɔrɔ ni dɔgɔ to ɲɔgɔn bolo dutigi yɛrɛ min wɔsira ka hinɛ e la k'e bɔ sɛnɛ na k'ale bila duguba kɔnɔ o fatura k'a den to e taara o papiye yɛlɛma k'o kɛ ni e tɔgɔ ye e bɛ ala wele ala b'e lamɛn cogo di waati ka surun mɔgɔw b'a fɔ ko ala wele ka suma ala wele ka suma ja a sariti yɛrɛ de dafalen tɛ sariti tun ma dafa sinon ala wele ka teli ne t'ala wele ka teli ni fɛn bɛɛ lajɛlen dugawu jaabitigi ka dɔgɔ seyida a ka dɔgɔ parce que nin bɛ dafa maa min na ala wele yɔrɔ la walahi o ka dɔgɔ wa ne nin ma dafa i la a dɔn k'a fɔ i ka baara haba ani mansura awɔ e kɔni b'i si bɛɛ kan ne yɛrɛ bɛ ka ala wele karamɔgɔ y'a fɔ ni nin tɔgɔ in ta ni nin kɛ a bɛ kɛ tan ni nin kɛ tan a bɛ kɛ tan i yɛrɛ nɛgɛ fɔlɔ hasibu anfusakum qabla an tuhasabu i yɛrɛ nɛgɛ fɔlɔ e yɛrɛ ka lahalaya min ye i bɛ ka balo min na i balo cogo di i bɛ ka gosi dɔ de kunna k'i ka denbaya balo ni a ya i y'a gosi dɔ kunna ka i ka luwanse sara la hali ni du tɛ i y'a gosi dɔ kunna fini min b'i bolo k'o don a i bɛ dugawu bɛ jaabi cogo di alhamdulillah ala ka hinɛ na an b'an teliya ka na don ladabuw fana kɔnɔ ladabuw de fana bɛ dugawu kɛcogo la n'i b'a fɛ a ka jaabi n'i b'a fɛ i ka dugawu ka jaabi ustaz i ka dugawu kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ saniyalen don farikolo la fini na dusukun yɛrɛ la nin bɛɛ lajɛlen ka saniya ni nin bɛɛ lajɛlen saniya dugawu tutaw kɛ bihamdillahi wa sanaya alayhi wa salatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wal khatmu bi zalika i yɛrɛ saniyalen kɔfɛ dusukun saniyalen mɔgɔ ŋaniya jugu t'i kɔnɔ fini min b'i kan na a saniyalen don kɔnɔbara saniyalen don seliji yɛrɛ talen don ka ɲɛ i bɛ yɔrɔ sanuma yɛrɛ la o sa n'i b'a fɛ i ka dugawu ka jaabi fɛn min i ka fini na ɲuman o dun i ka sokɔnɔ i k'a labɛn tapi cɛɲi kɛ i ka yɛlɛ a kan i ka wusulan don walima i ka parfɛn lasuma duman i k'a fiyɛ i yɛrɛ la ka sɔrɔ k'i ɲɛsin khaliqul makhluqati k'i ɲɛsin o ma ni nin ladabu ninnu sɔrɔla ka fara nin kan dɔrɔn dugawu bɛ jaabi kana kɛ laadala tile non kana kɛ dɔrɔn laadala tile i labɛn ka bɛn ni a ye quoi k'i ni faama de bɛna ɲɔgɔn ye ni Hasimi ne wele sisan hali ni fini ɲuman tɛ alimari kɔnɔ n bɛ dɔ fiɲɛ dɔ n bɛ don teri dɔ kan i tɛ fini dɔ di ne ma président ne wele président bi dɛ n bɛ fɛ ka n labɛn ka taa dɛ a bɛ k'i ka fini ɲuman ye k'a nin o ye faamani ye k'i ye cogo min k'i ye tuma Faransi président ma ne wele Ameriki président ma ne wele Maka roi ma ne wele a bɛɛ ye cogo kelen mais roi ka roi ne y'i wele e yɛrɛ kan ka don kan cogo ni mɔgɔ ma fɛn f'i ye e yɛrɛ kan k'o dɔn quoi saya yɛrɛ y'a jira k'a bɛ saniya de fɛ ale bɛ saniya de fɛ donc i ka yɛrɛ saniya ka don a kan i ka ala tanu tanuni ka di ala ye kojugu ala wale ɲuman dɔn i bɛna fɛn dɔ ɲini a fɛ mais a ye caman k'i ye yanni i bɛna min ɲini a fɛ adamaden de nata ka bon kɔsɛ ala ye caman k'an ye walahi a ye caman de k'an ye e jɔlen b'i sen kan bɛɛ bɛ ka sen fila de ɲini e ɲɛ bɛ ka yeli kɛ bɛɛ bɛ ka ɲɛkisɛ fila dɔrɔn de miliyari b'a bolo
tanga dɔgɔ ko do histoire bolo tuma fɔ na an bɛ tɛmɛ o tante wallahi o bɛ ka ala deli dɔrɔn ni a ka nafolo bɛɛ ni ala n'ale bɛ se ka yɛlɛ seconde kelen a k'a muso cɛ ye k'a den diɲɛ ni fɛn cɛ ye dɔrɔn n'a dira ɲɛ ka tila ka datugu depuis ala ye bɛɛ ɲɛ wolo san 60 san 70 mais i bɛna i dama kasi ala la i bɛna fɛn dɔ ɲini a ye ɲumanya min k'i a wali ɲuman dɔw ɲɛfɔli i k'a tanu i ka sɔrɔ ka seli belebele ka belebele kan bisolatu alayhi tunalu raghaib Allahu akbar ni bisolatu kai kan ni fe ba soro ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aba fa sallallahu bi jahi fa inna jahil allahi azim ay ala yele me ko so ka bon ala yara kujugo Allahu akbar ni ye ala yele na soli akan maraka abdulo Allahu akbar ni ko duwa ka se ala ma ka jabi dara soli mustafa ka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam duwa dan ne yo ika labana le ra kote duwa min mana kɛ ni ala ma soli ma k'ale ka daminɛ ma kɛ cɛmancɛ la ma kɛ laban ko duwa dulolen don o tuma i k'a datugu baara ko signalement kɛ o tuma ka i k'i bolo fila fana kɔrɔta ala ye i k'i ɲɛsin kɔrɔ ma i k'i yɛrɛ fosi ka bɔ i ka fanga ani ka kodɔn bɛɛ lajɛlen na ka to k'a fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim i k'i jɔlala kɛ n'i ka jurumu ye k'a fɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin i ka ɲumanya ye nin i ka ala bila bisikiya ɲuman na n bɛna min ɲini a bɛ ala bolo wa n b'a dɔn a ti n jɛ a la fana ana fi zɔni abdi a y'o fɔ hadisi la hadisi kɔnɔ ni ale ka jɔnya bisikiya ma k'ale bɛ yen nɔ i bɛ ka ɲini ala fɛ to ka segin a kan i k'i hinɛ don i yɛrɛ la i k'i makari don i yɛrɛ la i ka ala ka sebaya segin a ma duwawu bɛ jaabi alhamdulilahi rabbil alamin sera ni faamuyara tɛrɛla baara ye waati la ko ye an ka waati a bunna kosɛbɛ kuma kuncɛ kuma ani dugawu ka lase an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilahi rabbil alamin na n bɛ fɛ ka kuma kuncɛ ni min ye mumini silamɛ bi kunna ni ala dira ala kira ka kuma don sallallahu alaihi wasallam ko maa si tɛ ala wele i ka ala wele n'a ma kɛ ko saba ye an k'o bila an kɔnɔ tuma dɔw la i bɛ ala wele fɛn min na direct i yɛrɛ ɲini ala fɛ ala b'a d'i ma n bɛ du de ɲini ala fɛ ala bɛ du d'i ma n bɛ mobili de ɲini n bɛ den ɲini ala b'a d'i ma i y'a ye cogo min na a b'a d'i ma tuma dɔw la a t'a kɛ ten na dɛ a b'a falen fɛn dɔ la k'a di ni hɛrɛ yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ e ka ɲini fɛn yɛrɛ kan kuma lasurunyana tuma dɔw la u dakhiruhu ala b'a mara ye alkiyama jɔ de mizani kelen dɔ kelen k'a jɛ ala b'a fɔ san dɔ la malimatu tun ye du ɲini ne bolo mais ne m'a di a ma o tuma o kan ka bɛn min ma a y'o baraji ta o kana fara ka mizani kan ala b'a kɛ ka mizani kɛ donc ɲini k'a bila i kun na k'i ma ala wele a bada fo ka sɔrɔ ala y'i jaabi ka kɛ ni nin ko dama dɔw de o tuma an bɛ waati min na sisan an ka duwawu an ka sɛbɛ kɔrɔ kosɛbɛ a duwawu silahul mu'min jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a janfa min kɛlen don k'a lamini silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka i cɛsiri ka ala wele marifa tɛ anw bolo sarikɔma tɛ anw bolo dɔrɔmɛ tɛ anw bolo mun de bɛ anw bolo mun de bɛ anw bolo k'ala subhanahu wa ta'ala k'a wele la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ala se tɛ anw ye fanga tɛ anw na wa an jɔra kan anw ye jɔn jurumutɔ de ye koyi ala jamana in bɛ bolo la la yughayyiru Allahu ma bi abdin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala anw yɛrɛ b'a dɔn tigitigi min bɛ ka kɛ anw na an ye ko dɔ de kɛ ala la o tuma ala de ye yafa masa ye ala ka yafa anw ma a ka yafa jamanaden bɛɛ lajɛlen ma arhamur rahimin masa in de ye hinɛ masa ye ala ka hinɛ mali la mali de ye janfa min kɔnɔ ala k'a bɔ wa an n'a dɔn a bɛ bɔ parce que duwawu kɛla hakikaw a ladamu dafalen bɛ minnu na a sariti dafalen bɛ minnu na a musobaw bɛ mali kɔnɔ a cɛbaw bɛ mali kɔnɔ o ti da su n'u ma duwawu kɛ jamana ye o ti da tile n'u ma duwawu kɛ jamana ye ala ka jamana in bɔ ala kana to janfan kɔnɔ ya rabbi a mara bɛ minnu bolo an b'a ɲini setigi ala fɛ ala k'u fanga se n'an ye duwawu kɛ ninnu ye dɔrɔn an y'a kɛ an yɛrɛ de parce que n'u sera a sebaya a nafa a bɛ se anw de ma mais ala kana kɛ n'u dɛsɛra kɔlɔlɔ min fana b'a la wallahi a bɛ na anw de kan o kɔfɛ an bɛ duwawu k'u ye ala k'u fanga se ala kana n'u to janfa ma ya rabbi
minnu bi kɔrɔn fɛ an den ni an mɔden ani an furucɛw an b'a ɲini setigi ala fɛ ala k'u fanga se ala ka n'u to janfa ma joli min bɛ ka bɔn jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ ya rabbi ya alahu ala k'a to ten nɔ minnu yɛrɛ taara kɛlɛ in na an b'a ɲini setigi ala fɛ ya rabbi ya alahu ala k'o kɛ ni Hamza ale ka jamakulu ye an b'a dɔn k'a fɔ an ka a Sheikh Sharif Usman Madani Haidara ka fara a Sheikh Muhammadu Konate ka fara Jawara kan u bɛ ka baara min kɛ jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na jamana in bɛ kisi cogo min na a bɛ tanga cogo min na maaw bɔra min kalama maaw bɛ min kala min kɛ u yɛrɛ ni ala cɛ an b'a dɔn k'a fɔ k'a jaabi ye walahi ni nin cɛba ninnu kɛ ko min talen don ka jamana in sɛgɛrɛ a ɲɔgɔn kɛra jamana wɛrɛ la an y'a ye jamana dafirila de mais hali sisan an tɛ ka lumbu lamɛn a ma dafiri an b'a a tɛ dafiri walahi ka nin cɛba ninnu ŋaniya jɛlen to ka ɲɛsin maliba in ma halisa ala ka an ɲɛmu la aw yɛrɛ ala k'aw sara aw ni cɛsiri aw ni jija ala ka barika don an na sheikh ni Sheikh Sharif Usman Madani Haidara ani ka denbaya bɛɛ lajɛlen furumuso ani a den kalandenw muridenw an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ya rabbi ala ta'ala ka an ɲɛmu la an bɛ dugawu ɲini kɛ a jabara ala de ala ta'ala ka jaabi an n'o bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala ka dugawu minɛ i dabitaw alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛ bɛ fila lajɛbɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ se ko kura k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka timinanja la kɔrɔfɔ daminɛ an y'a yira aw la k'a fɔ ani an ka wajulikɛla ba min bɛ ɲɔgɔn bolo o de ye madame Dabitaw Aisha Dabitaw ale tɛ maa dɔw le mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnlenya an ka nin plateau sanuman in sanfɛ maa kuma n'an y'a wele a b'an ka wele jaabi an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka barika da a dugawu kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ni ala ye sigida wɛrɛ yira an na ani an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ sanuman in kɔnɔna na n'o ye Alhaji Usman Kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي